Sibili mekalo kile muga ani saba samba filani muga ani wara DMS TV channel musuwani chani yantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o ban kanubagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni ye o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafoniba ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kalina cariya ni k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni k'aw da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ araba tɛmɛnen mɛkalo kile mugan sanba filani mugan ani wɔɔrɔ o kɔni kɛra don ye Mali jamana kɔnɔ dɔw yɛrɛ kɔni bolo don min kɛra dusumakasi ye ale ni don yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔ don tɛ ɲina don min yɛrɛ kɔni kɔ ka d'a kan ni don kofɔlen yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni Bamako sugu b'a ale ni Kayi sugu yɛrɛ kɔni ninnu fila bɛɛ yɛrɛ kɔni jenina a kɔni yira la k'a fɔ ko nin jenini yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ ta ye ko sugu fila nin yɛrɛ kɔni jenini nana kɛ sababu ye ne ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni to feerekɛla caman yɛrɛ kɔni ka minɛnw yɛrɛ kɔni na sugu kofɔlen ninnu kɔnɔna na wali min kɛra sababu ye ne ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen bila dusumakasi kɔnɔna na wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sangani an ka jamana yɛrɛ kɔni lakanako gɛlɛya lahalaya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka autoritew ye sanga ani wagati olu bɛna ni yɛlɛma yɛrɛ kɔni an ka jamana lafasali cakɛda kɛyɔrɔ la walasa halisa ka se ka jamana ka lakanako tɔ sinsin kosɛbɛ o ko hukumu de la araba tɛmɛnen mɛkalo kile mugan sanba filani mugan ani wɔɔrɔ kun ye conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔ ka sanga ni o conseil des ministres yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité olu kɔni ye décision yɛrɛ kɔni ta min yɛrɛ kɔni ye général de brigade Dawuda Traoré yɛrɛ kɔni ka ale sugandi k'ale kɛ an ka garde nationale maaw yɛrɛ kɔni ka chef d'état major ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min y'an ka Mali autorité olu bɛ ka continuer ni ka décision yɛrɛ kɔni ta jamana kunkan ko kan walasa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min yɛrɛ kɔni jamana ka lakanako ye k'aw sabati wale bɛ kɛ sababu ye min yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw n'u bolafɛnw olu ka lakana bɛ se ka sabati o ko hukumu de la alamisa tɛmɛnen mɛkalo kile mugan ani kelen sanba filani mugan ani wɔɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye Kulukoro gouverneur ale bɔra ne ka décision yɛrɛ kɔni ta k'a ye kalo kelen wɛrɛ yɛrɛ kɔni fara Kulukoro couvre-feu yɛrɛ kɔni kan o b'a yira k'a fɔ ko couvre-feu k'a kɔnɔna na daminɛ ko kura ye mɛkalo kile mugan ani duuru nata in na k'a kɔni bɛ ban juin kalo kile mugan ani saba nata in na sanba filani mugan ani wɔɔrɔ Kulukoro fantan naani bɛɛ lajɛlen na o fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye Kulukoro région gouverneur ye ka sanga ni couvre-feu yɛrɛ kɔni décision kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw taara ni ka ɲɛsin localité dɔw ma ka d'a kan a yirala k'a fɔ ko Kulukoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yɔrɔ dɔw localité yɛrɛ kɔni ka couvre-feu heure yɛrɛ kɔni tɛ kelen an bɛna da se olu bɛɛ lajɛlen ma ni k'olu fɛnɛ ɲɛfɔ ye ka sanga ni san labanw yɛrɛ kɔni examen yɛrɛ kɔni se an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen mɛkalo kile mugan ani kelen sanba filani mugan ani wɔɔrɔ min yɛrɛ kɔni an ka Mali kalanko ministre ni o ye docteur Amadou Sisa Vane yɛrɛ kɔni ale ye déjeuner de presse dɔ yɛrɛ kɔni labɛn an ka centre international de conférence de Bamako yɛrɛ kɔni na ni o ye CICB yɛrɛ kɔni ni déjeuner de presse yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye kalanko ministre ale ye autorité éducative école karamɔgɔw ka syndicat fo ka taa se école den somɔgɔw yɛrɛ kɔni ka association yɛrɛ kɔni ma ale ni école privée promoteur yɛrɛ kɔni a ye ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni wele ka na déjeuner presse kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na walasa an ka autorité yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan walasa san laban examen ka kɛ kɛcogo ɲuman na ka se ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni da maa nin tulo kan ale ni k'u hakili sigi ka sanga ni examen nin yɛrɛ kɔni seli ye n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min wagati min na i n'a fɔ ko bi min y'an ka Mali autoritew yɛrɛ kɔni olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ɲina samiya yɛrɛ kɔni ka o kɔlɔlɔw yɛrɛ kɔni kunbɛn walasa min ye ji walanga tɛ o kana na degun se jamana kɔnɔdenw ma o ko hukumu de la min yɛrɛ kɔni ye wuluwuludenw ale ni fonce dingɛw yɛrɛ kɔni olu bɔliw yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ jamana localité caman na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na alamisa tɛmɛnen mɛkalo kile mugan ani kelen sanba filani mugan ani wɔɔrɔ an ka ministre de l'environnement ale ni ministre des transports yɛrɛ kɔni olu taara visite yɛrɛ kɔni kɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen na walasa ka se ka taa lajɛ wuluwulu dingɛ ale ni fonce dingɛ ni bɔli yɛrɛ kɔni bɛ lahalaya min na mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka sanga ni an ka jamana lakanako yɛrɛ kɔni tiɲɛna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi alamisa tɛmɛnen mɛkalo kile mugan ani kelen sanba filani mugan ani wɔɔrɔ min yɛrɛ kɔni union des routiers du Sénégal maaw yɛrɛ kɔni olu bɔra ni ka communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ lasɔmini kɛ k'a yira k'a fɔ ko sira min yɛrɛ kɔni bɛ bɔ Dakar port la ni ka na Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'o sira in yɛrɛ kɔni k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a kɛn bɛ sira dangereux ba de ka d'a kan lakanako gɛlɛya bɛ nin yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni na a bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin u ka mobiliba bolilaw yɛrɛ kɔni ma k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye feerefɛnw donnen Mali jamana kɔnɔna na k'u ka o kow yɛrɛ kɔni jɔ fɔlɔ walasa ka se k'u ka lakana sabati nin kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na. Kan bɛ
wagati min na fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔ don olu kɔni bɛ dusumakasi yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan tile kelen kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na dusumakasi ko fila yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin jamana in localité fila yɛrɛ kɔni ma ko damadɔ ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na k'an ka jamana suguba fila yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni jenina sugu kelen o kɔni kun bɛ Bamako kɔnɔna na filanan o kɔni kun bɛ Kayi région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko a wale nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra don kelen yɛrɛ kɔnɔna na dɔ kɛra wulafɛla la dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra sufɛla de fɛnɛ kɔnɔna na ko tasuma mɛnɛ fɔlɔ o kɔni kɛra araba tɛmɛnen mɛ kalo tile 20 san 2026 Bamakɔ suguba yɛrɛ de kɔnɔna ko a wale yɛrɛ kɔni kɛra ni don kofɔlen wulafɛla nɛgɛ kanɲɛ 19 wagati de ye ko tasuma yɛrɛ kɔni mɛnɛna suguba camancɛ yɛrɛ de kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la brigade de l'Isle carré yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ suguba camancɛ yɛrɛ la ko tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni kɛra nin yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna yɔrɔ min tasuma yɛrɛ kɔni carila teliya yɛrɛ kɔnɔna ko tasuma in kun fanga kun ka bon kosɛbɛ wa i b'i to yɔrɔ jan yɛrɛ kɔni fɛ ka tasuma ye ko wale nana kɛ sababu ye ni kana ni sira ale ni jatigɛ yɛrɛ kɔni feerekɛlaw ale ni sannikɛlaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la suguba kɔnɔna na ko kabini wale yɛrɛ kɔni kɛra dɔrɔn wele kɛra ni ka bila sapeur pompier maaw yɛrɛ kɔni ma o yɛrɛ kɔni kɛlen sapeur pompier maaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ u teliya joona ni kana ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna k'ali n'a sɔrɔ sapeur pompier maaw yɛrɛ kɔni u teliya ni kana suguba kɔnɔna na ko n'a ta o ta min yɛrɛ kɔni tasuma ye ale fanga kun ka bon kosɛbɛ wa kun bɛ ka continuer ni ka cari sugu kɔnɔna yɛrɛ kɔnɔna ko wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni tiɲɛni hakɛya min yɛrɛ kɔni donna suguba yɛrɛ kɔnɔna k'u dabɔ ni tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔnɔna o tiɲɛni hakɛya yɛrɛ kɔni ma dɔ fɔla an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sabula min yɛrɛ kɔni ye tasuma ye k'o mɛnna kosɛbɛ ka sɔrɔ a ma faga ko kun kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni ka na ni tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni suguba yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o kɔni ma dɔn fɔlɔ nka a bɛ n'a fɔ don na nataw la sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni na daminɛ an ka autorités yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se ka nin kun yɛrɛ kɔni dɔn ko damadɔni Bamako suguba yɛrɛ kɔni jeninen yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye Kayi région ye ko turu taara se o sugu yɛrɛ de kɔni fɛnɛ ma ko ni arabadon kelen in na mɛ kalo tile 20 san 2026 sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 23 wagati de ye tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni daminɛna Kayi centre kura yɛrɛ kɔni yɔrɔ la min bɛ Kayi suguba yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Kayi ta yɛrɛ kɔni kɛlen min yɛrɛ kɔni sapeur pompier maaw ye olu ka teliya ale n'u ka cɛsiri o kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka tasuma yɛrɛ kɔni faga teliya yɛrɛ kɔni na k'ali n'a sɔrɔ sapeur pompier maaw sera ka tasuma in faga teliya la ko n'a ta o ta a yirala k'a fɔ ko tiɲɛni fanga yɛrɛ kɔni bonyana kosɛbɛ Kayi suguba in yɛrɛ kɔni na ko feerekɛla caman ka feerefɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jenina tasuma yɛrɛ kɔni fɛ ni k'a bɛɛ lajɛlen kɛ finfin de ye ka saga ni nin wagati gɛlɛn yɛrɛ kɔni ye feerekɛlaw yɛrɛ kɔni bolo Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye Kayi autorité locale yɛrɛ kɔni olu wulila joona ni k'u senfa ka taa ni yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na walasa ka se k'u ka jukɔrɔmadon kɛ ni ka ɲɛsin feerekɛla ninnu ma ni wagati gɛlɛn in kɔnɔna na Kayi gouverneur yɛrɛ kɔni ka cabinet directeur ale ni Kayi ville maire yɛrɛ kɔni olu fila yɛrɛ de kɔni wulila joona ni k'u senfa ka taa se sugu kɔnɔna in yɛrɛ kɔni na walasa tiɲɛni yɛrɛ kɔni sera fo ka se degré ma ka se ka o dɔn ale ni ko ka jukɔrɔmadon kɛ ka ɲɛsin feerekɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ka minɛn yɛrɛ kɔni jenina ni tasuma minɛn yɛrɛ kɔni senfɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi tiɲɛni kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni donna suguba yɛrɛ kɔni na an tɛ o kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni dɔn fɔlɔ ale ni ko min nana kɛ sababu ye ni ka na ni tasuma minɛ nin yɔrɔ kofɔlen na o fɛnɛ dɔnnen tɛ nka don n'a nataw la ni sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛra n'an ka Mali autorités ye kunnafoniya min fɔ nin ko yɛrɛ kɔni na an bɛ segin k'o kuranin ka na olu fɛnɛ da aw tulo kan cogo min aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la ko araba tɛmɛnen mɛ kalo tile 20 san 2026 ni conseil des ministres an ka Mali jamana kɔnɔna na a kɔni yirala k'a fɔ ko conseil des ministres yɛrɛ kɔni senfɛ décision ba dɔw taara an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ décision min yɛrɛ kɔnɔna na ni yɛlɛma dɔ ye an ka jamana lakanako fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko ni conseil des ministres yɛrɛ kɔni nafa bonyana kosɛbɛ ka d'a kan min yɛrɛ kɔni ye nomination kuraw yɛrɛ kɔni o kɛra an ka jamana lafasali cakɛda kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko min ye général de brigade Dawuda Tarawele yɛrɛ kɔni ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ale sugandira ni ka ale kɛ an ka Mali garde nationale ma o ka chef d'état major yɛrɛ de kɔni ye ko wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye min yɛrɛ kɔni ye général de brigade Dawuda Tarawele yɛrɛ kɔni ale bɛ kɛ an ka Mali garde nationale ɲɛmaa kura yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi hakilila jiginna ɲɔni général de brigade Dawuda Tarawele yɛrɛ kɔni ka sugandi ni ka kɛ an ka garde nationale yɛrɛ kɔni chef d'état major yɛrɛ kɔni o y'a sɔrɔ wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2025 décembre kalo wagati ni nin wagati yɛrɛ kɔni na AES ka chef d'état yɛrɛ kɔni ka so min nana kɛ an ka Bamako kɔnɔna na o wagati yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni ye AES ka chef d'état yɛrɛ kɔni olu ye décision ta ni ka général de brigade Dawuda Tarawele yɛrɛ kɔni sugandi ni ka ale kɛ AES ka force unifiée yɛrɛ kɔni commandant yɛrɛ kɔni ye i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min AES ka ni force unifiée yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cɛden 5000 yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ walisa AES ka ni force unifiée yɛrɛ kɔni bɛ dilanni na Niamey yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger jamana de ye ko nka ni ma kofɔlen sugandili ni k'a kɛ an ka garde nationale ma o ka chef d'état major ko bɛ kɛ sababu
sababu n'a bɛ segin ka na an ka Bamako yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka se ka a jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni fa garde nationale ma o ka chef d'état-major jɔyɔrɔ la wa ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ bila général Famori Kamara yɛrɛ de kɔnɔna na ni wagati tɛmɛnenw na ale yɛrɛ de kɔni kun ye an ka garde nationale ma o ka chef d'état-major yɛrɛ kɔni ye maa caman kɔni y'a bisikiya k'a fɔ ko an ka Mali autorités kelen ni ka nin ko yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye général Famori Kamara yɛrɛ kɔni k'u bɛ sɔn ka o kɔni sugandi ni ka o kɛ an ka chef d'état-major général des armées yɛrɛ kɔni ka dankan de ye ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka chef d'état-major général des armées yɔrɔ yɛrɛ kɔni na dankan tɛ o la kabini général Élisée Jean Dao yɛrɛ kɔni sugandira ni ka ale kɛ an ka chef d'état-major général des armées yɛrɛ de kɔni ka d'a kan wagati tɛmɛnenw na ale de tun bɛ ni jɔyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na nka wagati in na jɔyɔrɔ in yɛrɛ kɔni labilalen don o de la maa caman bɛ ka bisikiya k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye général Famori Kamara ko yɛrɛ de kɔni bɛ sɔn ka kɛ chef d'état-major général des armées yɛrɛ kɔni ka dankan ye ko nin fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko nin conseil des ministres kofɔlen yɛrɛ kɔni senfɛ tuguni ko min yɛrɛ kɔni an ka officier supérieur fila yɛrɛ kɔni ye ko promotion dɔ kɛra olu fɛnɛ ye min ye colonel major Aruna Aidara yɛrɛ kɔni ye k'ale kɛra an ka ministre de la défense et des anciens combattants yɛrɛ kɔni ka cabinet ɲɛmaa de ye ko min ye général de brigade Félix Diallo yɛrɛ kɔni ye ni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale kun ye Mali ka ambassadeur yɛrɛ de kɔni Inde jamana kɔnɔna na ko ale yɛrɛ kɔni sugandira ka bɔ o yɔrɔ in na ni k'a kɛ Mali ka ambassadeur yɛrɛ kɔni Ghana jamana kɔnɔna na ni conseil des ministres yɛrɛ kɔni senfɛ yɛlɛma minnu yɛrɛ kɔni donna an ka jamana lafasali yɔrɔ yɛrɛ kɔni na ale ni nomination ba minnu yɛrɛ kɔni kɛra olu yɛrɛ de kɔni fɔlen filɛ nin ye aw ye ka sanga ni wagati dɔ ye an ka Mali jamana kɔnɔ ni wagati min yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni jamana lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni olu ka jateminɛw kan ka caya kosɛbɛ wa jamana yɛrɛ kɔni bɛ lakanako gɛlɛya kɔnɔna na ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni ye min yɛrɛ kɔni Kulukoro gouverneur ale ye décision yɛrɛ kɔni ta ni ka dɔ fara Kulukoro couvre-feu yɛrɛ kɔni kan ni o couvre-feu yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na ni y'a dɔgɔkun caman yɛrɛ kɔni région in kɔnɔna na communiqué la min carila alamisa tɛmɛnen bɛ kalo tile 21 san 2026 min yɛrɛ kɔni Kulukoro gouverneur ye ni o ye colonel Lamine Kapori Sanogo yɛrɛ kɔni ye ale kɔni laseli kɛ Kulukoro sigibaa ma o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko couvre-feu min yɛrɛ kɔni kun bɛ nin région kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko a ye kalo kelen wɛrɛ yɛrɛ kɔni fara couvre-feu in kan o b'a yira k'a fɔ ko couvre-feu in yɛrɛ kɔni bɛ daminɛ mai kalo tile 25 nata in na ko dan bɛ kari a la juin kalo tile 23 nata in na san 2026 Kulukoro fantan naani bɛɛ lajɛlen na Kulukoro gouverneur yɛrɛ kan ka kɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko n'i y'a ye k'ale ye décision yɛrɛ kɔni ta a ma baga ten ni ka décision yɛrɛ kɔni ta ko décision yɛrɛ kɔni ta kun de ye walasa basigi min bɛ Kulukoro région kɔnɔna na k'o basigi in to yen nɔ ale ni k'u ye décision yɛrɛ kɔni ta walasa ka se ka Kulukoro sigibaa maaw n'u bolofɛnw ka lakana sabati ale ni zone sensible ba minnu yɛrɛ kɔni bɛ Kulukoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o yɔrɔ ninnu fɛnɛ lakana nin y'a kalo caman yɛrɛ kɔni min ye an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu bɛ ka mesures yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ walasa ka se ka contrôle boli an ka jamana localités bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana zone stratégique baw yɛrɛ kɔni na nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛ kun de ye walasa lakanako menace min yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kunna ka se ka fɛɛrɛ latigɛ k'o lakanako menace yɛrɛ kɔni wuli ka bɔ yen nɔ cogo min jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw ka lakana bɛ se ka sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko Kulukoro gouverneur yɛrɛ kɔni ka nin communiqué kura yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'a ye décision yɛrɛ kɔni ta ko décision yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kɔni bɛ na ni yɛlɛma dɔɔni yɛrɛ kɔni couvre-feu yɛrɛ kɔni heure yɛrɛ kɔni na Kulukoro localité caman na ko Kulukoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na localité minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'olu ka couvre-feu yɛrɛ kɔni b'a daminɛ sufɛla zurɛri la ni ka ba sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kaɲɛ 5 ka sanga ni minute 30 yɛrɛ kɔni ko localité ninnu yɛrɛ kɔni ye Kalabankɔrɔ commune rurale ni o yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na Kalabankɔrɔ Ɲamana Ntabakɔrɔ Sirako Megeta Jatula ale ni Kabala village ni yɛrɛ kɔni ko nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ nin ko in na ko Mande commune rurale ni o yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na Kanajigila Mamaribugu Wɛnzɛndugu ale ni Kabalabugu yɛrɛ kɔni ko ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ nin heure kofɔlen couvre-feu la ko Sangarebugu commune ni o yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na Sangarebugu Saranbugu ale ni Sedubugu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ o la Moribabugu commune rurale Ntabakɔrɔ commune rurale ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na Ntabakɔrɔ Dura b'o la ale ni Titibugu Jalakɔrɔji commune rurale fo ka taa se Dogoduma commune rurale yɛrɛ kɔni ma ko nin yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni ka couvre-feu b'a daminɛ sufɛla zuruyɛri yɛrɛ kɔni na ni ka ba sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kaɲɛ 5 ka sanga ni minute 30 yɛrɛ kɔni ye ko nin zone kofɔlen minnu yɛrɛ kɔni tɔgɔ fɔlen yɛrɛ kɔni filɛ ko zone nin yɛrɛ kɔni ka surun Bamako la kosɛbɛ ko wa jamana ka yɔrɔ nimaw yɛrɛ de kɔni fɛnɛ don ko yɛrɛ de kɔni na olu ye décision ta ni ka nin man ka couvre-feu yɛrɛ kɔni bila ni heure na ka d'a kan a ka kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min lakana tigilamɔgɔw ye olu kɔni k'u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw boli kosɛbɛ nin yɔrɔ ninnu kan ko Kulukoro région ville ba dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'olu couvre-feu yɛrɛ kɔni b'a daminɛ sufɛla nɛgɛ kaɲɛ 23 la ni ka bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kaɲɛ 6 yɛrɛ de kɔni na nin mesure yɛrɛ kɔni kɛmɛ
dɛmɛ ka ɲɛsin Kulukoro région zone kɔrɔnkɛrɛnnen minnu yɛrɛ kɔni ma olu de ye Kulikoro, Banamba, Kangaba ale ni Kolokani ville yɛrɛ kɔni ko ninnu yɛrɛ de kɔni couvre-feu yɛrɛ kɔni b'a daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 23 la ni ka ba sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 la. Kulukoro gouverneur ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko n'i y'a ale ni heure sugandi ni yɔrɔ kofɔlen na o kɛkun yɛrɛ de kɔni walasa ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni zone kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka population ka taa ni ka segin yɛrɛ kɔni fanga dɔgɔya ni heure ninnu na ko wa décision yɛrɛ kɔni ta kun dɔ fɛnɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔdenw ka feere ni sanuko baaraw ye u ka se ka continuer tile kurukara kɔnɔna na. An ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Kulukoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na localité fɛn fɛn bɛ yen k'an ma olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ fɔ ko o localité ma nin bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni ka couvre-feu bɛ daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 21 de la ni ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 de la. O yɛrɛ de kɔni na k'e maa o maa e kɔni sigiyɔrɔ bɛn bɛ Kulukoro région yɛrɛ kɔni ma k'i b'i sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni localité mɛn ni kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'i ka dɔn k'a fɔ k'aw ka couvre-feu yɛrɛ kɔni bɛ daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 21 de la ni ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 6 la. Ni décision kura nin yɛrɛ kɔni b'a jira k'a fɔ ko Kulukoro région fantan a 4 bɛɛ lajɛlen halisa o kɔni bɛ continuer ni ka to surveillance ba yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan ni yɛrɛ kɔni y'an ka Mali autorité olu kɔni y'a faamu k'a fɔ ko yɔrɔ in yɛrɛ kɔni jamana ni ma yɔrɔ ba dɔ ye ko min yɛrɛ kɔni camion benninw yɛrɛ kɔni bolili interdit yɛrɛ kɔni halisa o décision yɛrɛ kɔni bɛ continuer ni ka labara Kulukoro région fantan 4 bɛɛ lajɛlen la o yɛrɛ de kɔni na ko camion bennin bɛ maa minnu yɛrɛ kɔni bolo k'a k'a dɔn k'a fɔ k'aw ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni bolili yɛrɛ kɔni interdit don Kulukoro région kɔnɔ na ni wagati in na fɔlɔ. Ka sanga ni san laban examen o yɛrɛ kɔni selen min yɛrɛ kɔni an ka Mali kalanko ministre ni o ye Dr Amadou Sy Savané ale kɔni déjeuner de presse dɔ yɛrɛ kɔni labɛn alamisa tɛmɛnen mai kalo tile 21 san 2026 an ka centre international de conférence de Bamako yɛrɛ kɔni na ni o ye CICB de ye. Kalanko ministre filɛ ni ka ni ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kun kɛ kun de ye walasa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali autorité ye mesure minnu yɛrɛ kɔni ta walasa examen ninnu ka kɛ kɛcogo ɲuman na k'o da maaw yɛrɛ kɔni tulo kan ale ni ka se ka hakili sigi kuma fɔ jamana kɔnɔdenw ye fɛnɛ. Déjeuner de presse yɛrɛ kɔni daminɛ na min yɛrɛ kɔni ye Dr Amadou Sy Savané ni ale de an ka Mali kalanko ministre yɛrɛ kɔni a ye foliba kɛ ni ka ɲɛsin responsable éducatif école karamɔgɔw ka syndicat école somɔgɔw ka association fo ka taa se école privée promoteur yɛrɛ kɔni ma a ye foliba kɛ ni ka ɲɛsin ninnu yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan k'u bɔra i n'a fɔ ko kɔnɔkulu ni ka na ale ka nin wele yɛrɛ kɔni jaabi ni déjeuner de presse kɛyɔrɔ in a y'a yira k'a fɔ k'ale ni maa nin yɛrɛ kɔni ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye san 2026 ka don san 2027 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale kɔni o san sugandi ni ka kɛ année de l'éducation et de la culture yɛrɛ kɔni ye kuma ɲɔgɔnya nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kalanko ministre a ye hakili sigi kuma fɔ a lamɛnbagaw ye k'a yir'u la k'a fɔ ko mesures administratives pédagogiques techniques fo ka taa se sécuritaires yɛrɛ kɔni ma k'o bɛɛ lajɛlen talen don an ka Mali autorités fɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye ni examen kofɔlen nin yɛrɛ kɔni olu ka kɛ kɛcogo ɲuman na jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na a y'a yira k'a fɔ ko sujet minnu yɛrɛ kɔnɔna na di ni examen yɛrɛ kɔnɔna na ko sujet nin bɛɛ lajɛlen bɔlen don ka ban minɛn minnu yɛrɛ kɔni kan ka taa ni ka taa centre ninnu na k'o bɛɛ lajɛlen fɛnɛ taara yen ka ban centre lakanani baaraw fo ka taa se surveillance kɛcogo ɲuman yɛrɛ kɔni ma walasa min yɛrɛ kɔni fraude ye ka se ka o kɛlɛ a y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan walasa ka se ka nin fɛn nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dafa yanni examen yɛrɛ kɔni kɛ don yɛrɛ kɔni cɛ ni wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Dr Amadou Sy Savané lamɛnbagaw yɛrɛ kɔni hakili sigi kosɛbɛ ka d'a kan u y'a faamu k'a fɔ komi an ka Mali autorité k'u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka ban walasa min yɛrɛ kɔni ni examen kofɔlen nin olu ka kɛ damu ale lafiya kɔnɔna na jamana in fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min mai kalo tile 14 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni ye wuluwulu dingɛw ale ni fonce dingɛw yɛrɛ kɔni nɔgɔw yɛrɛ kɔni bɔlen Bamako ale ni a kɛrɛfɛ yɔrɔw yɛrɛ kɔni na o lancement baaraw yɛrɛ kɔni kɛra dɔgɔkun kelen o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali ministre de l'environnement yɛrɛ kɔni ni o ye madame Doumbia Mariam Tangara yɛrɛ kɔni ye ale kɔni wulila alamisa tɛmɛnen mai kalo tile 21 san 2026 ni ka taa visite yɛrɛ kɔni kɛ ni yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka taa lajɛ wuluwulu dingɛ ale ni fonce dingɛ nɔgɔw yɛrɛ kɔni bɔli bɛ ɲami yɛrɛ kɔni ma Bamako ni a kɛrɛfɛ yɔrɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko ministre de l'environnement kelen ma ta a ka nin visite yɛrɛ kɔni na k'a kun accompagner yɛrɛ kɔni kun don an ka Mali ministre de transport yɛrɛ de kɔni fɛ ni o ye madame Dambele Madina Sissoco ye ko maa fila nin yɛrɛ kɔni taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yirimajɔ ale ni Misabugu quartier yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ministre fila nin yɛrɛ kɔni selen yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na u ka délégation maaw yɛrɛ kɔni y'a ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Yirimajɔ yɛrɛ kɔni fonce dingɛw ye k'olu labɔra ka ban ko wa ɲamaɲama minnu yɛrɛ kɔni bɔra la k'a bɛɛ lajɛlen cɛ
sharani ka bɔ yɔrɔ in na fɛnɛ ko nka min yɛrɛ kɔni misabugu pɔndingɛw yɛrɛ kɔni nɔgɔw yɛrɛ kɔni ko olu fɛnɛ bɔra nka halisa nɔgɔ nin yɛrɛ kɔni tali ka bɔ yɔrɔ in na o baaraw yɛrɛ de kɔni bɛ sen na ni quartier in kɔnɔna na ka sanga ni samiya yɛrɛ kɔni seli an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali jamana kɔnɔ na min yɛrɛ kɔni ministre de l'environnement yɛrɛ kɔni ye a kɔni entreprise ni yɛrɛ kɔni encourager kosɛbɛ k'u ka baara ni yɛrɛ kɔni teliya kosɛbɛ i n'a fɔ furancɛ fanga ɲɛmaa y'a fɔ cogo min ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye ni wululu dingɛ ni pɔnse dingɛ baara mun yɛrɛ kɔni bɛ sen na an ka Bamako ale ni a kɛrɛfɛ yɔrɔw yɛrɛ kɔni na ko in bɛɛ lajɛlen kɛ kun de ye walasa ka se ka samiya yɛrɛ kɔni ɲɛsigi min yɛrɛ kɔni ji walanga tɛ o kana na don an ka Mali jamana kɔnɔ na cogoya si la hakilila jiginna ni san 2026 pɔnse dingɛ ni a wululu dingɛ ni yɛrɛ kɔni bɔli ko baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u bɛna na mɛtiri 348 ni dɔ bɔyan kɔ yɛrɛ de kɔni nɔgɔ bɔ ko musaka min yɛrɛ kɔni donna ni projet in yɛrɛ kɔni na o bɛ bɛn sefa wari miliyari 3 ani dɔ yɛrɛ de kɔni ma ko wa projet in yɛrɛ kɔni musaka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra an ka projet de résilience urbaine ale ni budget spécial d'investissement yɛrɛ de kɔni kunna ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma